Alhamdulillah, salatu salam ala rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sabikul kelki nuru wa rahmatan lil alamin zuhuru. Alors mesdames, mesdemoiselles, messieurs, très chers fidèles téléspectateurs de Magic Pro, veuillez recevoir la salutation sans toute barrière linguistique, la salutation des éminents, des élus du paradis, la salutation des premiers ministres, des présidents du paradis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors encore une fois, le studio Magic Pro est tellement content, est tellement heureux, est tellement fier de recevoir un éminent guide spirituel, une haute autorité de la communauté malienne qui est sur le sol ivoirien. Il est venu depuis avant-hier, il est descendu de son vol depuis l'aéroport. Inch'Allah, il est là actuellement avec nous, qui est Mamadou Koumba, le maître spirituel. Inch'Allah, il va nous développer ce qui c'est la spiritualité. Inch'Allah, on ne parle du maître de la bague. Qui il est, ce qu'il est, comme il est, Inch'Allah, il va le développer. Bi'izinla. On va permettre au cheikh de se présenter. Inch'Allah, Ama fo cheikh ma koy danser. Alhamdulillah, ka fo nyere ibe folikandi anga fanuma Inch'Allah. Ka solo barabi damne. Amba fa'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وكفانا الحمد لله حمدا وبعد أصلي وأسلم على من لا نبوة بعده وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد النعم الله إلى يوم التناد وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alors à nos côtés, Annie Ambalman l'union vers Mine Seifoula Media ka général le PDG de Seifoula Media avant Kene Kayanon. Ami foli dima e be foli la se inshallah. Ami foli la se kanbani la jabara bela jelema malikono maliko kan ibar konnala kata ibar ko fe jamana kan kan lo be jen fon ka do palmake anu dinge Mohamed Jara ni jangu Seifoula turanga murga ko mi za wakati murga na pulo murga muri nima ma ko bi Abidjan ma ko santé inshallah. Alhamdulillah, Allah Ta'ala fuka Allah Ta'ala barkala sabu anga meko aben nana Côte d'Ivoire, plus précisément Abidjan. Magic Protégé kake Abidjan ni ama invité anga invité à son ankananga woleli jabi ojala ndiko sebe ama fuka barkala sabu ne karamo bagnon aussi malgré son temps chargé, vraiment son temps est véritablement chargé. Mo kacha no fe maka ni betoi kananga woleli kanjabi ambi foko sebe ka sheku fo. Vraiment merci à toi Cheikh parce que ni mo sanma obitement no ya plateau na ça ne fait que nous fait plaisir. Amangobe qui se tioula amangobe barka tioula amangobe preuve tioula mais chana que ya preuve ira ujala ni ko sebe inshallah ala kisa Seifoula Media abisina kibara min be kalasi inshallah bolasi na la taala sona donc amena comment dit Chekouma inshallah inara ni doni min ya saki kono inara ni bagage min e kongoro kono ambe fe o daire ka nyafo ivoirien alhamdulillah ankaram wa mi irafo ki barkada eni ga barakala bela jele nam ami Seifoula irafo aka chasri la sha Allah alhamdulillah dona ivoirien ayan kumeni bonyen ani hakli siki nam ambi mi fo lameba ni wati na ni lajeba bela jeli ka fo ani laben chaman de donaya pour que moko dilakama nafulo ko siraka bana ko siraka parce que ni nafulo soro ni ma kenaya nafulo ntse ka dun ni kenera fene ni ma nafulo soro e bi warde nyini alhamdulillah presima an ka nyeshi fanga be mun kabi o de nafulo bara sirawi nam ani an ka bakiw labɛnne donnen dɔ yan pour que ka mɔgɔw dɛmɛ n'a ye n'u yɛrɛ jɛma bi o kalama bi o ko ti kɔnɔdimi ye ɲɛdimi dɔ bi bɛɛ b'a kalama ala ko ten de ko qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ko ay nana ka dalilu ye n'a ko k'a bɛ ka fɛn mun fɔ ko tiɲɛ don n'i ko i bɛ se mun na i bɛ na ni dalilu de ye ni tiɲɛ don. Donc diɲɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ mun na bi a développelen don kojugu i ka fɛn dɔ dɔnni wele i yɛrɛ la k'a sɔrɔ i ti a dɔn
donc mako bi mina bi o de prévu ni ki bisi dron na ni prévu sigata ika ke mako kai donc an nani do no prévu de pour que mako kase ka amine ka ta ka laje o ka don chemo bi akonnana ni ala ka jin alhamdulillah ngi yi na ni fen dama na manu yi sani amina kuma di anga karamo ma mini jarai c'est vous là sani amina kuma dama kuma anga yi na ni fen dama nu yi mini braka fen yi jana mo chama ka woleli ke ko provu di mo chama ka woleli ke ka ni kuma fo anya kabini yere manaya voilà donc plus précisément fin ça va les nana iburo me fait ibu manque kan ko sebe zawakati bara ou na furu bagi na la taala sona anda bina doala ani safna dobia anda bina dola mais yani nonu beje ambe fe ibu man safna kan ko sebe safna bi mun na fala la si aramadima inshallah alhamdulillah anga safina ni anga nashimu biya abi fodi ma ko hadamadiya yere ko lan ka je kasi ka hadamadiya ko ka bon no la ka je parce que hadamadiya bi to kenaya la bi banade donc gerseke fene bi to nyumaya la abi jo o ye gerseke ka banade mais fin jumɛn de se ka gerseke kenaya ka seki ayrema donc ye o mine do de no de anga safine ani anga nashi yoro presma mo chama ba fo tawma ko siritigela mais on time bi wele ko koseki de anga koseki nye femu ye on va permettre de le déballer, excusez-moi, avec de le chasser, même si on va le trouver après. Voici le produit. Koseki nkoro eme mogo ye femu no perdi ika gerseka wala ika bonyawna ika relation na ika sababu nyumawna donc anga ni koseki aba mbulo ya pour que ka moko demenaye ika fembe ni a jolendo depuis mananga safine ni nashinta ni a utilisé ame une semaine de dima ira bi commencer ka ko bebi yigi depuis clé saba do ba do femu bala donc abi o bara de ke moko yi pour que ka ubo siri kono ubo geleya kono ubo fantanya kono ubo joro kono ubo hami kono teliala donc anga ni koseki inde o inshallah c'est vous là anga mo be to ka teme ya mediala mais amma fo ignere ni ga isona kata o koro loko fe e ka prévu do lié mais fait au prévu to il veut donner fo ignere c'est ton cas ça n'a pas promis faut la j'ai pas bef c'est vous l'avez plateau quand ça fait donc on a never mind na me e be kanen na bi kaba ko do mais après on a fait min kan do mo metanye ni siritikala ni na fama ko kosigi ça le retour conseil koro le retour il me churo mena ni borate ki siki churo yala ni siri bara madenga ma fina alere bi ka ko be bloqué ni siri be ka on te wuli ka fian sigatala ni siri fere banka on te fait e mabi sabu siri kuma ambali siri de fin alere be do manara ni du moche femi kadini siri de be du no che maji Niko musonyuma siriba fonyosa niko denyuma siriba fonyosa niko muso siriba fonyosa niko nafulo ere kadi siriba fo bayosa ba fo ni foncer blasa ni sanana yoro foncer jinga kono jirete woya mais ni nogo tiara jibe bloqué bo siriori sirima na do jonga ko la ika ko be chugo chuga be boti ika ko be nogo ika ko shitita chugo fet la rubete ya ti dafa mama na promesse di matenya maka jurma na yelele ti siga sara ni ga jurbe mala ti siga sara fem mo ko o yisiri siribe maka papier ko gela be maka furu ko gela be maka na fulu ko era gela ola ni siri ti gela ni ni ta ki ko nai a ke chugo be murke ba nyefi ni ya ke ka safne ani na shi ana ke chugumna ni murke ya nyefi na la ka je ika siri fem mana diga bela jibelu angara mo koro lo ko ni fem bloqué la yako la ijani makele bloqué le bi fo dama sisa ma do ma sisa e kodi j'aime les preuves mami mbila ba ko ta chugula ama kelen dama sisa ama kelen dama sisa ama dama de la bi fo ola ame singi na ka ko kera chugumna ba fi
ma kelen dɔrɔn i ka maa min ka ko ta cogo la a ka tigɛ wuli sisan n'o de fɔ ne bɛ dɔnnibaga kisɛtigiw de kɔ min ta y'u ni ye n'u tɔ y'u ka dɔn di bulafu kan tɛ dɛ cɛ duman i bɛ baara min na a m'a ɲɔgɔn de la Mali la moriden tɛ Mali la min tɛ n dɔn n'o ye o bɛ n dɔn Ivoire moridenw bɛ n dɔn mais ka se fila la déplacer mori bɛɛ tɛ se fɛn fila de bɛ ne la déplacer i ka dɔnni ani i ka hɔrɔnya i ka danbe a bɛ fɔ a ma ko dignité ne danbe bɛ moriden na a bɛ mɔɔ la ka maa ka wari minɛ a tɛ baara kɛ wa danbe bɛ morikɛ la bon hɔrɔnya b'a la dalutigi don kisɛtigi don o de kama n sera yan bi i ko n ye dalu jumɛn sɔrɔ a la don min na ni morikɛ bɛ jɛ manji pro ne tɛ maa ta n ka page sanfɛ k'a fɔ i bɛ wari di ne ma jɛ min ne ni cɛ baara kɛ maaw ye maaw parce que don dɔ bɛ bi kɔfɛ morikɛ a bɛ se fɛn min na diɲɛ kɔnɔ n y'a ɲininka don na n ko i ye moriya ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn wa a ko se fila ne ye mori de ne ye moriden ye n fa ye mori ye n fa ta fa ye mori ye n ko moriya kɔnɔna la bɛɛ n'i ka spécialité don a ko cogo di n ko sabu n ko n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa sɔrɔ docteur dɔ bɛ yen a bɛ opération de dɔn docteur dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ ale tɛ se foyi la ale bɛ se pikiri de la docteur dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ ale tɛ se foyi la ale bɛ se ka muso lajigin de bɛɛ n'i ka spécialité don dɔnni kɔnɔna la a ne ɲininka n ko morikɛ i ka spécialité ye mun ye a ko b'ale min ɲini k'a ɲɛdɔn n'a tɛ wuli n'a y'a k'a yɛrɛ ye o ye nafolo de ye nafolo baara k'a baara maa ye fɛn tɛ maa min kun kɛ fɛntigi ye de b'a la k'i da i fa ma fɛn sɔrɔ i ba ma fɛn sɔrɔ ni l'ale ɲɛ kɛra kelen a y'a lajɛ k'a fɔ e bɛ se ka fɛn sɔrɔ n'a y'a bari ye ala bɛ sɔn n'i y'i tɛgɛ da kuran na a bɛ mun kɛ ayi n'i y'i tɛgɛ da kuran na a bɛ mun kɛ a kɔni bɛ ko la a t'i ci a t'i ci bon ala tɔgɔ bɛ ala wele bɛ n'i y'o wele n'i sɔnna k'o wele ala bɛ sɔn a b'i jaabi diyagoya o fɛnɛ de bɛ ala wele la o de b'ale bolo ale de b'o baara sugu de kɛ maa ye nafolo kɔ don na n ko morikɛ i bɛ ka nafolo baara maa ye maa bɛ ka jaabi di n'a y'i diya n'i ye temps diya maa dama dama n ye vocal ci ka bɔ jamana kɔfɛ maa je maa b'a lamɛn baasi t'a la nafolo baara ko kan ne tɛ dɛ mɔgɔ de y'a fɔ k'a fɔ ko morikɛ nafolo baaraw ye a ka baki a ye baki di ne ma an bɛna tila ka kuma kosɛbɛ kosɛbɛ nin baki nin kan vocal bɛ yan an ka kuma tɛ on écoute les témoignages depuis l'Europe. Ay témoignage là mais. Voilà, il y a ce qu'on fait la carrière, il y a froid interne qui a se sentir. Il y a le 14 juin, donc le 13 juillet. Le 14 juillet, la tournée de ce qui est en quoi. Le droit froid de l'EMA, c'est comme la voix au fond de l'EMA. Donc, on a gagné ça. Non. Moi, je suis un peu jeune, mais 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 je suis un peu alhamdulillah vraiment tiana an ko prévu sɔrɔ an bɛ parce que mɔgɔ caman ka nin prévu di moi-même zawakati baara ne yɛrɛ vraiment yɛrɛ voulu me déplacer spécialement pour aller chez le chef Kumba ka taa o ko ɲɛɲini parce que là a kuma fɔra kosɛbɛ bisimila taa ni kuma ye Manzi pro i da magala zawakati baara la donna morikɛ de bɛ zawakati nafolo baara a ko b'a ye baara min ɲɛɲini a ka ɲɛnamaya kɔnɔ nafolo baara de Manji pro ni nafolo tɛ i tɛgɛ fɛn a y'an ka fɛn a bi nafolo de y'a kɛ siga t'a la o tɛ tiɲɛ kamera ka jɔ an k'an filɛ direct la maa min k'an su direct la nafolo de b'a kɛ siga t'a la fini ɲuman min bɛ la min bɛ ne la fɛn bɛ nafolo de b'a kɛ wallahi muso tɛ furu ni nafolo tɛ maa tɛ kɛ dugaden ni nafolo tɛ maa tɛ taa iji yɛrɛ n'i ye silamɛ i tɛ taa iji ni nafolo tɛ maa i tɛ don mobili ɲuman kɔnɔ ni nafolo tɛ maa i tɛ don du ɲuman kɔnɔ ni nafolo tɛ sisan i nana i ye tile di morikɛ ma ko dɔ y'i bonya du ye nafolo de m'a jɔ siga t'a la mais ni nafolo tɛ a bɛ se ka wallahi wuli b'a y'an bɛ fo a ko b'ale o nafolo baara ka maa kɛ fɛn k'i kɛ fɛn su ko ni dugusɛjɛ ala ta kɔfɛ a ko b'ale o de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn ni maa min dar'a la i jigi sɛmɛ a la a b'i kɛ fɛn o la o kama a ye za wagati nafolo baara a y'a dayɛlɛ a bakiw b'a bolo za wagati baki o de filɛ n tɛgɛ la
don la kam ko morgue man ko mo be don la ko man mo mo ka témoignage di ka fo ibi se nan furo bara ma kadinere ga prévu do irane nam ako se fla wori kadia ngo awo ko fa asorla ka bakini glan ka ja aya dun tigela dun do tenefe dun den lundi certain lundi nam ako ka fa be jatimne ke kana se boni wakati mina ni résultat me bakle ba fo ayan to la dunna ma do de la kamule ako se fla rungao ako de la ka baraki ga karmo ka fa fe ala ya jabi ako bon me fra karuba do ke aha ni shogo bol nam ango kuma ngi ko nga jatimne ke nga ko ta chogola nga jatimne ke baki doni tigala mim na passé mo do en wole sisan ko abe fara ko do ke ako sefu la me do do o tigi ngula en so million chama be million d'or Allah million chama Allah marale be mulo nam bo za wakati ete mo me kuma kan ta ina fanya lere quoi ay fen chama la sema ay la sema nam mais mimbala ni rabe kaboka murga la mani ngalgal mo kuma jino rebe za wakati la wa fen ne be za wakati la mama ya do be ga alhamdulillah fo muni bala nam mi fi ga yare ni ngori la muni be za wakati angala mo strabi fe ka nyinga ima ko be nyinga la ba nyinga ba shidala amma traduit to babukana inshallah alhamdulillah fem be za wakati la nam o de ismullahi al-azam al-qaswi Allah to kerengere o de be za wakati la nabi nyuma fe fen kira Allah fe iba sura be kini mujiza do de no e kabako do de Qur'an jigina fe Qur'an sura Allah e kabako do bla do kono amo ke do kono mais ay za wakati son gerseke so mununa o ma ke sura chaman kono ya famia donc za wakati glame parce que ay ngal ke ko gindo jimemba la amba fo edro ko Allah ya yere gindo de ba kono nam ne za wakati bakin do tegala anyo de fo asame be alala akatla ka fo e mako fantan nam ya famia imam ali alayhi salam ako wa marastu kull shay'in faghalabtuhu wa marasani al-faqru faghalabani nam ako ali ni da fon fe ka sira bela ko me domina ali ni fantan kera nyona ko fantan sira alera nam o de la anya donga fo jenatike jose flana ala ko ko fe na fulo de do mambe na fulo nyini siraka abu fo tiki dema ko ala batula mambe ka ala ko nyini na fulo nyini na ala batula di na fulo tiki ye ala ka waliyudi ibe nyini nga nam kan na fulo tikuna ede pseka moko deme ko bodde kun kono kan na fulo tikuna muso bina ba a cela ka sabu ke fantaya ede pseka na fulo boka duma ka seka balo soro ka to furula Allahu akbar ede manyuma moko mumbe ni ebe feka na fulo fene nyini muna ebe ke ala jonyuma parce que itse ka duga de ni na fulo te iseka muso furu ni na fulo te je fen fushite balmo tiki fene na fulo te donc eki ni dan na fulo nyini ka o ba jira ebe feka ke ala jonyuma ndi donc ni na fulo ko prévude o de la amba fo moko nyana jenatike kono be ni fembe muye bilibili bay ka kabo o na fulo ko de donc za wakati na ala ya yere gindo de bala jine tokotala shitane tokotala fuita kono ni ismullahi al-azamul qasute o do jabi de bi ambulala o de la amba di mogo ma o bina jabi do di ama amba di mogo ma o bina prévu do fo nebi munya tikiya ni adi bakay nebi fen do fo enyana memba di ma ibi fen yala nere ma mu fo enyana za wakati bi tento de insha Allah alande enje ko sebe ala gisara mais ni mo min be vagana traitement do kila ça dit fangana o be min fo ko fangana deni crise dit il même qui est poisseux à ta main cola mangano quelqu'un même là ça dit tellement fangana bala is quand même là aller ba fo ko on dirait aller dangal ba ko quoi aller traitement de quelque chose alhamdulillah mogo be ima fo fantandi comme bamana ka otikelen ko sebe mogo be ni fantanya bala fantanya kelen do ka ere so soko sadri atako atanye wa jigiya taya ta do era ba soro chukumina ani o kele ka nyokon soro donc ambi adamine lajel de la folo na ya tiki ka ko laje ka don aka de kun be romna parce que hadama de un kele beni ka de kun ta rodo
bon diɲɛ don kɔnɔ don duman b'a la i n'a fɔ don goman b'a la cogo min na nabila yusufu filila kɔlɔn kɔnɔ ka bɛn don min ma o ye don dusukasi don dɔ de nabila yunus alayhi salam a y'i tigɛ ka fili ji la don min na o fɛnɛ o ye dusukasi don dɔ de bon hadamaden mun bɛ yen n'e ka bangeni bɛnna o don ma laɲini tɛ don nɔfɛ dɛ laɲini bɛ dolo nɔfɛ ani ɛri nɔfɛ ani a kɛra waati mun kɔnɔ ala ka latigɛ mun kɔnɔ mɔgɔ dɔw bange don bɛna bɛn o ma a bɛ fɔ o de ma ko nahis don mun bɛ yen n'a man ɲi bon o de bɛna ni gɛlɛya caman ye mɔgɔ dɔw ka ko kɔnɔ mais pour que ka se ka e bɔ o kɔnɔ i b'a sɔrɔ i bɛ se ka muso dɔ de furu mun fɛnɛ ye don ɲuman sɔrɔ ka bange o la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka e ka ko bɔ nɔgɔ la o de la an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔba caman tun b'a fɔ ni mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko n ti muso furu fo n ka fɛn sɔrɔ u b'a fɔ a karisa sabali ka muso furu a dɔ la muso furu de bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔya da yɛlɛ i ye mais munna u b'o fɔ parce que u b'a dɔn n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ e la a bɛ dépend e yɛrɛ nacogo la i ka dolo la donc n'i ye muso doloma dɔ furu mun nana ka bɛn don ɲuman dɔ ma a bɛ kɛ sababu ye k'i ka ko dayɛlɛ donc an ka ko bɛɛ bɛ fɔlɔ mɔgɔ ka lajɛli la hali n'a sɔrɔ an bɛnna baara de kan k'a sɔrɔ an ma lajɛli f'i ye anw bɛ lajɛli de kɛ fɔlɔ pour que k'i bɔ degun kɔnɔ donc an ka lajɛli kɔfɛ an kan ka saraka minnu bɔ an bɛn'o bɔ an kan ka i ko yiri mun na an bɛ sɔrɔ k'o d'i ma ka i ko la donc o kelen kɔfɛ n'an ka nafolo baara kɛ an tɛ siga fiyewu an bɛ dati d'i ma parce que an danbɛ ala la ala ko ten de ko la yubaddalu ladeyyal qawlu ko kumakan tɛ falen ale ala yɔrɔ donc ala kalekan mun b'an bolo an kelen kɔfɛ k'an ka baara bɛɛ kɛ k'a ban an bɛ don d'i ma an tɛ siga wa an b'a dɔn yanni o don fɔlen cɛ ala bɛ sɔn i bɛ ala nɔ i ka ko la inshallah ala an dɛmɛ a dɔw bɛ yen an t'a fɔ ko nafolotigiw de bɛ bɛn nasɔngɔ ɲininaw de bɛ sabu an n'u fɛ yan ni ka daminɛ kɛmɛ fila fo ka taa bila 100,000 la par jour i ye nasɔngɔ ɲinina de ye o tɛ fɔ ile ma ko nafolo ɲinina mɔgɔ min bɛ fɛ ka bɔ cɛw kɔfɛ ka taa bila cɛw ɲɛfɛ c'est à dire ka se ka nafolo sɔrɔ k'a sɔrɔ a bɛ débrouiller la ale a traitement bɛ kɛ cogo di ale kan ka juma de ta ile fɛ pour que a mako bɛ se ka ɲɛ alhamdulillah i y'o yɔrɔ mun fɔ nin ye parce que an fɛnɛ ka nafoloko baara ye étape de mais an ka nin nani na yan se fila y'a ɲini k'a fɔ an ka se ka nɔgɔya kɛ ivoirien ye parce que nin y'an nako fɔlɔ ye et puis mɔgɔ caman bɛ yan ni minnu ye baara ɲɔgɔnya kɛ n'u ye nafa ye an ka baara la donc an ka se k'a essayer an n'u ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna na u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na donc o kɔnɔna na an ka baara minnu bɛ yen ni étape don a nafoloko baara bɛ daminɛ za wagati bɛ yen an bɛ baara dɔw fɛnɛ kɛ min ye an ka solatu nariya ye an b'o fɛnɛ baara mɔgɔw ye an ka baara wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen mun ye an ka bafinma baara ye an b'o kɛ mɔgɔw ye donc an ka za wagati baki bɛ yen o ni an nafoloko baara fɛnɛ gɛrɛgɛrɛ ta cogo tɛ kelen ye parce que za wagati baara bɛ yen ka sɔrɔ baki t'a la za wagati baara bɛ yen a bakilama an bolo an b'o kɛ mɔgɔw ye donc an ka solatul fatihi fɛnɛ baara bɛ yen ka fara solatu nariya kan donc an bɛ nin bɛɛ lajɛlen de kɛ mɔgɔw ye mais nin kelen o kelen étape don i n'a fɔ a ka girin ɲɔgɔn ye cogo min na i bɔra ka o ɲininkali de kɛ sisan ko yalima mɔgɔ mun bɛ kɔfɛ a bɛ fɛ a ka teliya ka bila ɲɛfɛ joona bon an bɛ se ka mɔgɔ bila o ɲɛfɛ cogo di ko in bɛɛ bɛ dépend lajɛli de la fɔlɔ donc n'an y'an ka lajɛli kɛ parce que nafolo fɛnɛ sɔrɔ cogo k'a daminɛ dɔɔni dɔɔni n bɛ 20,000 sɔrɔ dɔ bɛ ale mago b'a la a ka wari sɔrɔ ka se 20,000 ma n'ale y'o sɔrɔ a bɛ nisɔndiya dɔ mago b'a la a k'a sɔrɔ ka se 1,000,000 ma dɔ mago b'a la a k'a sɔrɔ ka se 1,20,000 ko daw ma dɔ mago b'a la non ne bɛ fɛ ka wari sɔrɔ 1,100,000 ko daw sinon 1,20,000 ko daw ne b'o kɔnɔ a mɛnna dɔ yɛrɛ mago b'a la ne bɛ fɛ ka se miliyari ko de ma voilà donc nin étape de b'an bolo nafolo ko kɔnɔna na an labɛnnen don ni mun ye an bɛ se ka nin mun kɛ mɔgɔ ye sur le champ hali an tɛ siga ka dati d'i ma et puis a bɛ dépend an ka lajɛli la an bɛ mɔgɔ dɔw ka lajɛli kɛ ka tila dɔrɔn an b'a f'i ye bon saraka jan t'a la parce que e yɛrɛ ka ko togoya b'a jira i ka dolo n'i ka fɛn bɛɛ b'a d'an ma k'a fɔ siga fosi t'a la an b'an ka baara kɛ ka dati mun d'i ma yɛlɛma cogo t'a la ala b'a ka baara kɛ n'ala sɔnna an b'an ka baara kɛ an b'o dati d'i ma donc i mago bɛ étape mun na ni ala ka diɲɛ ye an b'o diɲɛ fɛnɛ d'i ma k'a baara kɛ alhamdulillah inchallah karamɔgɔ Mamadou Koumba il est au plus 225 07 98 90 32 00 il est situé à la Riviera Palmeraie
à la pharmacie Saint-Viateur, juste à côté de la pharmacie Saint-Viateur. Le marabout est là. Agramoni Serey. N'était fangana et gara nafurutigi. Eta korota e karamoni Serey va la famille. Ala manjamana. Agramo. Egalo bi adobe nafuru buru mais sarato la. Ningo sara malo egalo malien jula gandi ko riva tawtikili. Ça dit dawla tala. Oh. Alega ele mais ka vogo alu ya do le ka se vula ke che danga me se vula ko ba me na no ya e a dalu ibo dia ala ndeme donc se vula me ve ibe dakuru nya vula foni na ko se be chegu ya daula bara est-ce que il a la possibilité d'aider des personnes qui sont à la recherche de la popularité, comme les hommes politiques par exemple. Ok. Avant là, Daula Barabe. Aya Boraga Dawa qui me fait Daula Bara. Ne mami kanati fond. Chawagano. Sikatara. Bon maki kanati fond. Dawa qui me fait Daula Bara. Ay mami gane flo neka. Anne yere ki kan. Voilà, era gane kanu. Hal rokia dae ki kan. Awa ki kan. Ala no keba. Nam. Ma beti ki fait. Mais ni mata qui me ni bishi ben kan. Sikatara. Ngoyo ke doni. Ne monte tam. Nam. Mais famille nketa doni. Sikatara. La ma fo bela jile. Ma ji pour America plateau. Nam. Ma joli kadi ango ke na fulu tege sisa. Ala ta kof. E kodi. Ma joli kadi sisa. Ke ere wole ku to ta ku to ka bagi meso. Oh, u ka ta de la u fi na dongera u na ma ji pro ere. Allahu akbar. Allahu akbar. Il a dit, résultat qu'elle n'a jamais pour là. Na résultat qu'elle a mis, n'a pas négatif que je suis canata. Et Cody. Ah, Nala la zona. Angara woleli bagi gwanmia. Woleli ke ko zawa khati bara abagi na furu. Abadi mama wali na rakoro. Odonya fa e jigini ke wa. Ko to chowere ala dem. Nam. Kele wa mu. 100,000 francs. Adi. Il y avait Sri Lanka. Ani Sri Lanka ne bedima. Alhamdulillah. Wa mu 100,000 francs. Ani ne bedima. Zawa khati na furu bara fle. Abagi. C'est vendu à 100,000, 100 tickets. Ani Sri Lanka. Ani Sri Lanka le bitanyon fa angara mo ofle. Et quand tu as été nimsa. Les 5 premières personnes qui vont appeler maintenant 600, 600, 600. C'est vous la média les côtés. Abagi bidama. 1 mois. Donc, au plus 225. En direct, le numéro de Magic Pro, si c'est possible. Les gens m'ont commencé à appeler. Le plus 225. Bon, vous appelez directement le chèque, c'est encore plus mieux. Hein? Vous appelez le 07 98. Il a encore dit présentement, donc le plus 225 07 98 90 32 00. Situé à la Riviera Palmeraie, plus précisément à la pharmacie Saint-Viateur. Inch'Allah. Donc, on va vous dire que Shekuya Zawakati Nafuru Barabi, a Nafuru Bagi B, a Siritirena B, a Muhiba Yerebi, a Daula Barabi, Daula Yerebi ni Bagi Mkono. Donc, nala utara sona ni kata ite nimsa. Et qu'elle a commerçant yo, et qu'elle a homme politique yo, et qu'elle a dongirala yo. Le numéro est ouvert. Tu peux appeler le chèque. Kata imakoube mina kata fo aye. Il est au plus 225 07 98 90 32 00. Chèque bismillah. Voilà. Moi je prends une fois. Nam. Donc là il y a les cabines qui se flairent ko na follow ba quoi. Fait ma kamanaga. Non. On achète ne kamanaga. Allah akbar. Ne doulou. Allah odia. Ça mo wani fla. Ne mobile no me bolo wono. Nam. Ne wardo amarale bi. Nam. Ni finiment no benkana. Obi kana sikatala. Ala fa bela. Ni rega entreprise de bi. Nam. On na fulu bara inna panya. Aina vanya yi. Ibe ga mi mira anya ni fefe be kamanaga ne kamanaga. Nam. La abega mo de ga ere kama. Na ani alhamdulillah. Fefe be mo kamanaga to tan kamanaga. Angara mo.
Inshallah. Bagi frère. Il veut dire que Juma le fois la tournée. Ça veut mieux même voilà bagi quand c'est foula les mana quand. Mais alors famine be bon manoda, Jimmy be bon manoda. O dire sman be possible. Amabe Albi Ivoirien, les Ivoiriens aiment les précisions. On va faire il y a kuma. Donc il be kuma Ivoirien au bilan maintenant. Ah mais bagi min nana manchare. Et si on a un ami, est-ce que Au mancha. Les gens sont en train d'appeler. Vous avez mis le téléphone si silencieux. Donc du coup, quand les gens appellent, on ne sait pas. Donc ils seront obligés d'enlever ça si silencieux. Inch'Allah. Donc, à la demain. Donc, chèque. Et il veut comment n'afro bagin quand vous savez. Alhamdulillah. On a une bagin, n'afro bagide. On a même un monde la za wakati la. Ni moko muyenta. Asame be alala donné kofe itekela. E ka wele ko siribila. Asame be alala. Nta do ko mi bamananga ndo ka maloya be alala. Aka foko siribe eka. Amaloya be alala. E ka wele ko fanta. Amaloya be alala e bora ka nyini ka muna. Aka fo e mako dawlatila. Amaloya be alala. E ka foko muso bi ka ba ila. Amaloya be alala. E ka fo neba ke chugudi. Amaloya be alala. E ka du ka tiɲɛ tuguni a maloya bɛ ala la e ka du jamana fo bolo ka shima ka fɔ ni ye mɔgɔ dɔ ye parce que ni ye za wagati don za wagati yɛrɛ baara yɛrɛ kɛli dɔrɔn nasi min b'a la dawula mun b'ale yɛrɛ suran nɔfɛ a tɛ suran caman kɔ dɛ o de la n'i ko za wagati dɔrɔn mori caman bi mun na parce que fɛn dama dɔw bɛ yen minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ za wagati kɔnɔ. Salam alaikum. Nous sommes en direct présentement sur Magic Pro. C'est pour une préoccupation avec le chef Mamadou Koumba. Nam. Au début de mes watans quand n'avez pas fait quoi il demain. Ana bon bara bi buru ma vle Nala sona agra mo kuma le bindi nala sona bashi foita la ni asira yamba deme inshallah nala sona et be chaque numéro ta le plus 225 07 98 c'est un peu fou. C'est ouais, 90 32 00. Ah, grave, j'ai les recolons. À la main, c'est mal. Dans le chèque, vous voulez n'aller dans la zone et à Fanaya au sud de l'ambi. À la ta coffee. Yakou, n'aller dans la zone, il va enregistrer. Après les 5 premières personnes, ni mon loro d'avoir durant mon shit à tourner. À la main, c'est mal. Il est à la Palmera tout le temps. Nala Dara son ninga wole mais à connecter mais. D'accord, si nous n'avons pas de question. Inch'Allah. Comme nous avons d'accord. Nala Dara son ebe bois nous mambo kata arrivera. Ala ko latiye. Anki. Nam. Merci infiniment à toi et qu'Allah nous donne Amé Yakou il faut initier qu'il faut qu'on se met. Alhamdulillah. Alhamdulillah. C'est-à-dire il y a za wakati nafuru bara masika la quoi. Voilà donc c'est vrai que à Bagui Obey, mais les accompagnements là, voilà, je veux qu'on revienne encore là-dessus. Ça, on a aimé vers tu vois qu'il y a des personnes qui sont connectées, qui sont déconnectées, et c'est maintenant les gens sont beaucoup connectés. Donc, à ma folie, voilà, Zawakati Bagui, Abedini Djoumale. Ka du ni Djoumaye.
c'est-à-dire avait dit ni accompagnement jumalé. Alhamdulillah, un accompagnement voilà. Ambeza wakati baki di mokoma, amani nde faranyokoka. Mboraka o de finyana, anga ne koseki mufleni, ninti toto mokoka sirila. Ika ko be jolé do, ika ko be tiene do, ika ko be nyagamine do, ika relation perdu, ika nafolo jora, yaro moko era do bi ay basoro ka magasin be ka ci, bi ko labo magasin ono chama de be. Bon, de kun wero be ka jago ko siraka jago be jolé do. Soit ika soro minen chama bubulo magasin ono, atika labo. Ankara mo me mu finyana, ni mo mi anga bakinta, amba finyana. Billahi la ilaha illa huwa niyata ka utiliser hal nasro do de bitika mine beta angoro la ali fene beta efe angoro la ika mine kon tetui Allahu akbar ni ala ka jien donc ni mumbe faraka ni de bi moko ka ko dele teliala ka faraza wakati ka baraka o de la moko bi telia ka kabako chama e ala nabu kamana ganfu bi an yere yininga ni ala ka jien inshallah ala andeme ala hero kani ala sutra. Oh les gars, vous m'épuisez. D'accord, on va prendre le deuxième appel. Salam alaikum wa rahmatullah. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Il va direct la nuit na Magic Pro TV sans fait. Bismillah. Salam alaikum. Tu dis? Ouais, min bi fait qu'à fort bismillah, amila mena. Aha. Ebe mi? Ah, il va Algérie, bismillah. Wa dans l'eau. Almana salari o ko nafuru bara yo abadi wa moi e manko benya e aberu ba vo wa tan loru e salari le cheku be ya bon cheku be ya se fula be ya aberu Kito Algérie wa ikara janfon fa bagi bila soro ne wari ci ga ban shini be bagi ci boko ba ci mi ba ci ma mi ga numero choma shini be abe kumi fe wala yara sababula mnonti do Algérie ga geleme an ga relation nga ko sababula sira dalelelo ani mo chama ba chama barago o même non na do Algérie wala ni gara jan dana na la ga jani se fula kuma na mina ko la kana siga mina meta. OK, anche ko se donc sini iwe kramwa numéro ta au plus 225 07 98 numéro min be affiché écran en vert au numéro le be Baby soro kuma ibe kuma dron na la ga jani numéro mdirima kuma ga numéro ibo wole ni wole o warga ga ci numéro no be fié warga ga ci tom no be fié no fore ne warti na mi la sara bon mina ta sara mina me di mami ma ino rebe kuma ata choko ga wala be warim ci o tem na ta sara la re e bagi wari ala andeme aminara commerçant no luga nindo o commerce bi développer au ko be marché ko sebe voilà parce qu'il y a des clients il y a des commerçants qui sont hésitants voilà au devrait ka nanta parce que va vous te maintenant quand mon chama fait au damanya et bien c'est que assurance juma le dit fleli ke ba o ma
alhamdulillah am se ka assurance mun duma dron ala ko odooni astajibu lakum ayna ala wele mbaw jabi ama istisna'u ke ay istigraqu de ke o ya arabu kan c'est-à-dire ama fendo foka fo ni tala akwa yin wele droka hamina ko belamba aw jabi mais ay fendo faraka ako wa antum muqinuna bil ijaba ako ne wele wakati akasoro fene dusukun damana ko be aw jabi ibora ka kuma do de fo sisa o tiende et puis kuma badi ka fo ko karamoko ye ko chamala se commerçant ni fema no ye o ka mako nye baliyawi ça mi mu finyana nyena ya dalen do ko fla drone ka ka nye ire ka chen ire nyuma ani juguma ava de gros appel salam alaikum ibe dira ni wakati na Magic Pro TV kan Watara Bakari ka ba Kurugu anche ini check kumbali be nyom bro kibara juma lebi bismillah cheikh bismillah mbalmage ika warga setiga kono uram a chisra la warmana se ito ani jamo ani be yoromina wala no kara la momme sabati dro ni bagi mina ci wakati ne be wuli a ci war na fa français du ya nya fo e be lu ta tu modro be bagi la fin ok ikara jen fo fa ko jole wa mo 5000 francs ni wakati la ok na me aba numéro mbla ma ci numéro min ibe numéro min ta ole numéro min be krefe en noir vert 07 98 90 32 00 we chaque yera numéro ni ka wala de be répondre comme ça ni wole warga ma ci tram fo be fiola ok warga ci mi ga wole ka premier ko dia voilà ay bo numéro o ye chaque yera ga orange numéro 00223 onya ma numéro soro aga mal numéro wi bolo on dirait ma ça voilà ay ne voir numéro de min diri ma 600 aw ka mali numéro fene soro mal numéro 74 48 36 42 vas-y doucement oh faut battre Anchala Gisara ayo defo nam hal ni bakan fla mare ka du kono i ba soro do jogo kan do jogo mai bon hadama dia yɛrɛ biti nyuman kɛla juguman kɛla o de la an maliyɛnw surtout segu an b'a fɔ ko jɛgɛ kelen tumu k'a bi jɛgɛ tɔ bɛɛ tiɲɛ tiɲɛ don mais tiɲɛ wɛrɛ b'a kɔnɔ ni tumu donna jɛgɛ kelen na n'i y'a to jɛgɛ tasafa cɛ la a b'a tiɲɛ mais n'i y'ale ta ka bɔ jɛgɛ ɲumanw cɛla k'a bila kɛrɛfɛ to in bɛ to ɲumanya la o de la commerçant caman bɛ yen u ye dekun sɔrɔ ni nin sira in ye bi ka sababu kɛ karamɔgɔya kɛra fɛn ɲini sira ye mais a tɛ ka kɛ dɔnni sira ye hali n'i ye nin kuma in fɔ dɔ bɛna ɲininkali kɛ ko wa mais munna aw bɛ se ni karamɔgɔya la pourquoi a bɛ sigi réseau yɛrɛ sanfɛ ka kuma. salamu alaikum i bɛ direct la nin wagati na Magic Pro TV sanfɛ. Ani karamɔgɔ kunba de bɛ ɲɔgɔn bolo sisan. Kibaruya jumɛn de bɛ yen? I bɛ Algérie. Bisimila Sɛku bɛ yan. Bisimila. Ntarga ki to Algérie be bagi soro ay be wala liga ay war numéro ka ko kan ga to no be nyafi Oui, le plus 225 07 98 90 32 00. Ami Cheikh Koulibaly fo.
Dante Folimina. Nam. Inch'Allah, il va réussir le coffre. Ah, chèque. Tani wala. Voilà. Ngo dobena anyininga 600. Comme muna bi sigi réseau ka bi senna. C'est vrai tiendo parce que diere ka munu de serani degré ma. Nam. O de la kitabu dobe ko makama ale tigi ko dorma dahar ke fama dara. Ko ibi munu dien no fa tara tugo muna. Pour que ibi se ka diere ta tugo famu me kana to aka ika alabato ere de mina ila. Ami mun fo ya. Mako bi mina dron no de assurance a dan ye an ka se ka kariya kan sigi yan ka jira mɔgɔ la u k'a ta dɔrɔn ka prévu di aw yɛrɛ ma siga t'a la o ye assurance dan ye parce que n'i ma da i yɛrɛ la i tɛ se ka n'i sigi cɛ kɛnɛ kan ka cɛ kuma fɔ siga t'a la donc an sigilen don yan mɔgɔw k'a ta dɔrɔn siritigɛla gansan kabini baki yɛrɛ tɛ dɔrɔn mɔgɔw ka ta u ka prévu y'a la ni baki farala kan a bɛ kɛ kabako dɔ farala kabako dɔ kan nafoloko la gɛrɛsɛgɛko la i ka ko bɛɛ tiɲɛnen na ka se ka wuli k'a jɔ a sen kan maka la dɔrɔn o ye assurance ye an bɛ assurance mun fara a kan ni mɔgɔ y'a ta an bɛ tile 9 de d'i ma billahi i bɛ ko dɔ y'a la i bɛ anw wele ka mun lakale an ye tile 9 tile 9 nam il y a les preuves, il y a les gens de précision. Tu vois, il y a le pas de nam. Je mɔgɔ ma hali ni tulo bɛ ne mankan na ne bɛ tile 9 de d'i ma. Nam. Hali bi yana min na ne bɛ ka fini dɔ dɔ ye n wele a bɛ fɔ Mali de la. Nam. A ye baki nin ta. A ye n wele. N yɛrɛ tun b'a dɔn parce que numéro ti n ka baradɔ in kɔnɔ tuguni quoi. A y'a yɛrɛ fɔ n ɲɛna ko wa k'a ye fɛn ninnu ta. N k'a kɛra cogo di. Nam. A ko wallahi k'a ka ko bɛɛ wulila k'a jɔ a se k'a ka ko bɛɛ changera. Mais ale y'a ta a natɔ la sisan. Mais a talen ni sisan mada la a bɛ 9 jours bɔ fɔlɔ. A jaabi di ne ma sisan. Donc ne bɛ nin di mɔgɔ ma ne ti jɔrɔ quoi et puis ne ti siran ne b'a dɔn i bɛ kabako dɔ y'a la quoi. Alkemalu lillahi dafaliya ye ala ta ye mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ mako dilan. Hali ala yɛrɛ ma sɔn ka bɛɛ ka wele jaabi. Kuma tɛ mɔgɔya yɛrɛ ma. Mais hadamaden b'i se kɛ ala b'a dɔn y'i se kɛ mɔgɔw fɛnɛ b'a dɔn k'i bɛ k'i se kɛ wa an bɛ ka ala wele ni fɛn min ye ala yɛrɛ tɔgɔ zaatiw de b'a kɔnɔ wa an b'a dɔn fɛnɛ ala t'an janfa parce que anw fɛnɛ m'an yɛrɛ janfa ma ala janfa an sigi bɛ ni ala tɔgɔ jaatiw de ye an bɛ nin fɛn min di n'an bɛ k'a kuma fɔ an bɛ se k'a bɛɛ garanti ala ɲɛkɔrɔ ni min ta ma jaabi lahara an bɛ dalu de jɔ ala kan sinon k'a fɔ k'anw kɔni m'a kɛ k'a ɲɛ la kella wa hasha Allahu akbar ala tɔgɔ dafalen de b'a kɔnɔ ala yɛrɛ mun n'i bana k'a jaabi an b'o jaabi di ala yɛrɛ ma inshallah ala man tɛmɛ an jɛ kosɛbɛ ala yɛrɛw ka ɲɛ vraiment n bɛ fɛ ka kuma sabu ni bagi in vraiment a nafa ka bon kosɛbɛ mais wagati ka dɔgɔ produit dɔ bɔr'o bɛ yan n bɛ fɛ an bɛ kuma kan kosɛbɛ Seyifu la e b'o produit tɔgɔ la o présenter n'Ala taala. Je pense que nin ye cɛ fura ye furudimi Nam. Je pense que bɛɛ lajɛlen bɛ furudimi dɔn. Furudimi c'est-à-dire le furudimi ale de ye fɛn dɔ ye furu ni dumuni jiginna maa kɔnɔ fɛn dɔ de b'a ɲɛnama bon n'a ye hadamaden dimi i bɛ bana caman bange i yɛrɛ la ka sɔrɔ o t'a bana ni furudimibagatɔ yera yan sisan e b'a kɛ fatɔ ye ka sɔrɔ fa t'a la ni furudimibagatɔ sera yan sisan a bɛ dabali nkalon da a yɛrɛ la k'a fɔ dɔ y'a bon k'a dabali ka sɔrɔ dabali tɛ fiyewu furudimi i m'a faamu parce que an ka bi tile la furudimi bɛ bɛɛ la maa de taa cogo tɛ kelen mun b'a kɛ an ka dumuni duntaw an ka dumuni kɛ wagatiw kɛlɛ bɛ ka kɛ dumuni tɛ ɲɛnama furu tɛ dumuni sɔrɔ k'a ɲɛnama k'a tereke cogoya dɔ m'a faamu sababu ni tulu banna moto la a bɛ moto kɛ cogo min na bon furu fɛnɛ bɛ kɛ ten cogo de la a bɛ fɔ de ma ko furudimi furu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn tereke joli dɔ de bɛ bɔ o furudimi n'u ye ɲɔgɔn tereke dimi de to k'i sɔrɔ kɔɲɔ minnu b'a kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u ye dumuni kɛ k'a fa a b'u kɛlɛ n'u ma dumuni kɛ fɛrɛ ni kɔngɔ tɛ se k'u fɛrɛ minɛ a bɛ fɔ de ma ko furudimi b'a dɔn chaque yɛrɛ bɛ furudimi dɔn a bɛna walawala dɔ d'a kan furudimi mun inshallah alhamdulillah an ka nin furudimi fura in fɛn caman de b'a la da tɛ se ka mun fɔ ka se a dan na
n'a fɔ se fila yɛrɛ a fɔ cogo min na ni furudimi y'i minɛ a bi bana bilila i yɛrɛ tɛ mun suguya dɔn n'a y'i sɔrɔ i b'a fɔ k'i dusukun b'i dimi n'a y'i sɔrɔ i bi joli fɔnɔ n'a y'i sɔrɔ i sen kɔnɔna b'i ŋɛɲɛ i ɲɛ b'i ŋɛɲɛ i tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen n'i y'i da i tɛ lafiya n'i ye dumuni kɛ ka fa i ni dekun don ni kɔngɔ y'i minɛ i ni dekun don ni furudimi ye i sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ko dɔw ngalo da i yɛrɛ la i bɛ kɛ i b'a fɔ ko fatɔ tuma dɔw n'a dimi wulili fɛ i bɛ bɔ mɔgɔya kɔnɔ pepu mais an bɛ mun fɔ dakuruɲɛ kelen dɔrɔn an ka ni furudimi fura in n'an y'a di mɔgɔ ma an bɛ su kelen dɔrɔn de di ma e k'a ta dɔrɔn su kelen dɔrɔn n'a sɔrɔ fura fɛn fɛn b'i bolo docteur fura la taa bɛɛ bila ɲɛgɛn kɔnɔ i ka continuer ni nin ye. Inch'Allah. Allahu Akbar. Il y a la précision. Non, ça dit, chez vous, il a digné. Parce que il y a une précision. Les gens là, parce que quand quelqu'un parle avec une certaine assurance, ça montre qu'il connaît sa chose. Au produit, il fait du Alhamdulillah. On a ni produit, on va faire 25 000. 25 000. Donc ce produit est vendu à 25 000 pour tous ceux qui ont des problèmes liés dans le ventre. Voilà. J'ai un problème de ventre. On a un problème là. D'après ces fous là, faut il lire toi-même là, il va faut qu'il est bon correcti là tellement tu as des problèmes dans nos ventres. Voici le remède. Voilà, pour tous ceux qui ont des problèmes de ventre. Adore, tu marches, tellement, il y a pour ton problème de ventre, même tellement c'est beaucoup dans ton ventre, même tu marches, ton pied est chaud. Tu n'arrives même pas à bien marcher. Quand tu marches un peu, tu t'es fatigué, tu t'arrêtes. Madame, même, tu n'arrives même pas à la satisfaire au lit. Déjà, il m'a revenu. Donc, à l'endemain, ni koni nala dala sona. Inshallah. Ngala ni bitu maji pro la ya. Ni beto ya inshallah. Nam, awa, iwe shekufu. Nam. Nkari muso ga de machoga. E kodi? Ni choga furali. A démarrage. Mais akati muso ga de machoga. Afo. Mayimporo ni te chala. Ala kan kishi. Abi. Ala ki kishama. Ami. Wari muso ti bunya. Ati bunya fiu. Awa, ebe bunya ala andeme. Ati bunya. Bon fema jugu dien on e muso ga fi ma boni e bewa. Ba muso furukun. Nam. To wuli tawu. O ba kono. Sigata. A furukun te di. A furukun femme teme tani ɲɔgɔn cɛ. Bɛɛ bɛ muso furu de kama. Tuma i bɛ muso furu don i t'a furu ma furu den kama. Mais den y'a tɔnɔ dɔ ye. Dɔrɔn y'a faamu. A bɛ faamuya kosɛbɛ. Ola ni cɛ min tɛ cɛ a la. Nin y'o fura de. Bon ni cɛ tɛ cɛ a la a bɛ degun se maa fɔlɔ mais i ye furumuso de. Naam. A bɛ se ka muso kɛ jɛnɛyakɛla ye. Seyifu la minute 9 minutes n bɛ fɛ i bɛ walawalali kɛ o la kosɛbɛ. An bɛ dernier appel ta. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Tɔgɔ ni jamu. Tɔgɔ ye Worosiya, jamu ye Kulubali. Kulubali i bɛ weleli kɛ ka bɔ min? Ka bɔ Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire an ce ne ni Seyifu la ani an ka karamɔgɔba min ye Mamadu Kunba an de bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan. Direct la i bɛ se ka jumɛn de fɔ an ɲɛna? Tanti te kɔfɛ. Ala n dɛmɛ. Bisimila Seyifu la. Cɛ fura de don. I b'a dɔn cɛ bana qualité dama-dama de bɛ cɛ la. Naam. N'i ye muso furu i ka pari a ka di muso ye. I ka bazɛn ba don i ka vɛsi ba don a ka di i ka mobili ba d'a ma. Mais n'i t'a satisfait dilan kan. Muso b'i to yen. I ka fisa ni maa min ye. I bɛ maa min ye i kabila bɛ maa min ye a t'i yɛrɛ dɔn ma min bɛ cɛya la. Mun b'a kɛ parce que i tɛ cɛya la. O la cɛ k'i kɛ cɛ ye. Maji pro i ka teli nin wa. I ka teli nin wa dilan kan. A b'i dɛmɛ o la. Maa min bɛ fanga t'i la dilan kan. A b'i dɛmɛ o la. Maa min bɛ dɔ fɛnɛ bɛ olu jɔlen b'u cɛya la. U cɛya tɛ bɛrɛ bɔ. Maa k'a kɛ ten. O jɛya tɛ bɛrɛ bɔ. C'est-à-dire ni kala ni bonyana ni kɔnɔbara bonyana ɲanfɛ yɔrɔ bɛ dɔgɔya. Ala t'a bɛɛ d'i ma. A labɔ. Naam. Ala t'a bɛɛ d'i ma.
ala tɛ se k'i se kɔnɔ la k'i sɔrɔ yɔrɔ de la. I ko di. mais dɔw bɛ ala olu cɛya u jɔlen b'a la ala y'u muso min d'u ma u tɛ se ka muso min satisfait. A tɛ se. u cɛya a ma kɔgɔ fasa t'a la fanga t'a la ka muso min satisfait. naam. don o don kuma misɛnnin bɛ yen kɛlɛ misɛnnin bɛ yen. o la n'i ye nin ta ni morikɛ y'a kɛ cogo fɛ ala b'i dɛmɛ cɛya bana min la a bɛ du la. naam. tuma dɔ a yɛrɛ bɛ caman dɔn a la. a bɛ min ni min furakɛ. naam. kuma ma don kuma mun ni mun. ala y'an dɛmɛ. alhamdulillah an karamɔgɔ. naam. ni de y'an ka cɛya fura ye. suli. o ka fisa. ni voilà. voilà ni cɛya fura in. naam. ni kabako de ye. an b'a fɔ su kelen pewu. naam. I k'a ta wula fɛ ka perese yanni su ka ko. nin de don. su kelen pewu. n'i ye nin ta. naam. ni kɔmuso ti ji d'i ma i ka ko ka ɲɛ i bɔlen baarayɔrɔ la. a bɛ ji d'i ma o dugusajɛ. I ko di. n'i nana i tɛ dumuni kɛ ɛri la. naam. dumuni bɛ d'i ma ten. n'i nan'i sigi ka to ɲɛŋunu bɔ la a tɛ fɔ papa ni ce. o bɛ fɔ ni dugu jɛra. a bɛ fɔli. I b'a dɔn fɛn dɔ de bɛ yen. naam. ni muso ma cɛ bonya denw tɛ fa bonya. siga t'a la. parce que den o ka dugare de y'a ba ye. ale bɛ ba de lajɛ a bɛ min kɛ fa la. a bɛ continuer ni o ye. naam. donc n'a y'a ye ko ba bɛ girin fa kan. fa ka ko tɛ kɛ den bolo tulonkɛ ye dɛ. naam. ɔ n'i tɛ siyɔrɔ la e tɛ se ka fosi kɛ. muso t'i musalaha waati kunkurunin dɔrɔn. naam. I b'a dɔn i si cogo la parce que hali n'aw dara dilan kelen kan i b'a ye surumisɛnnin ka ca aw ni ɲɔgɔn cɛ. dugu mana jɛ yanni e ka dumuni sɔrɔ k'o dun k'i bɛ taa baarayɔrɔ la tuma dɔ la e yɛrɛ bɛ kafe dilan i yɛrɛ ye. naam. n'i kora ɲɛgɛn na ka bɔ e yɛrɛ de bɛ n'i ka fini ta i yɛrɛ ka fini ta ka n'a bila dilan kan pour que e k'a ta ka don muso t'o kɛ. parce que munna e dɛsɛlen don siyɔrɔ de la. bon i b'a dɔn fɛn bɛɛ kan muso bɛ se ka muɲu fɛn bɛɛ kan. fo fɛn fila. muso tɛ se ka muɲu cɛya ko problème kan. muso tɛ se ka muɲu kɔngɔ kan. mais tuma dɔ la a muɲu ka di kɔngɔ kan ka tɛmɛ cɛya ko problème kan. naam. n'o kɛra dɔrɔn i b'a ye a bɛ commencer a b'i lebu dɔɔni dɔɔni. naam. a mana muɲu cogo cogo waati kunkurunin de don. donc nin de ye cɛw dɛmɛ n'a ye nin ye cɛw jigi de ye an bolo an b'a fɔ i k'a ta su kelen pewu a tigi yɛrɛ ka wele kɛ ka jaabi di e ma ni ala ka jigi. alhamdulillah. au diyara n ye kosɛbɛ Seku, vraiment on est très heureux de t'avoir ici ce soir parce que tu as développé des thèmes qui sont vraiment riches et des thèmes ça dit les Ivoiriens ils en ont besoin. Toi tu as l'habitude de boire tout ce qui est huile, tu manges garba chaque fois, toujours tu manges à tiki, tu es huilé, ton ventre est constipé. Ça dit, toi-même là, tu finis pas de manger à chaque fois, tu vois que tu es faible. Mais Amine, comment tu es là? Non. Fais nous des cangas farale ka nous betaka. C'est fly comment do fa aka kuma kono. Donc tu as beba sur pasabati ala. A te développer. Nana ni tulu do ye a bɛ dilan ka situlu kelen kelen de la i b'a dɔn ni ta i tɛgɛ nungun na dɔrɔn i b'a mun cɛya la a bɛ cɛya gonfler k'a kɛ belebeleba ye k'a k'i sago ye su kelen dɔrɔn muso b'i ɲininka ko kuma k'a kɛra cogo di Ivoirien manko bɛ nin na a bɛ kɛ i b'a fɔ ko i taara docteur dɔ de fɛ n'o ye dɔ fara a kan c'est à dire ka bonya siyɛn c'est à dire su kelen pewu ka cɛya gonfler k'a bonya i yɛrɛ ka u ka hakɛ to an lamɛnbagaw ka hakɛ to i ka muso ko kɛ i wari le ni a bɛɛ bɛ fɔli i ka muso ko kɛ ka muso ko kɛ fo muso dalen ka to ka dɔnkili da yɛrɛ ma i ko di an ko situlu de b'a kɛ situlu de b'a kɛ o de b'a kɛ mais ɲinɛ kɛra ko de ka se ka na plateau kan pour que ka présenter mɔgɔw kan Allahu akbar n'Ala taala sɔnna c'est à dire il y a prochaine nali la nin bɛ na ka na yira n'Ala sɔnna mɔgɔw ye an kana mɔgɔ c'est à dire ce qu'il explique là c'est simple c'est à dire quand tu es ton sexe est petit. Pendant que pour madame, tu vois, non, c'est comme ça. Ça dit, tu n'arrives pas à la satisfaire. Il te donne ce produit-là, tu masses ça une seule fois. Il gonfle ça. Et puis il met la dame zo dans nos jargons. Nima là. Appelle son numéro. Il est au plus 225 98 90 32 00. Dans nos jargons, on dit il demet zo. Tu prends ça du funèbre, ta femme, tu es à l'aise. Ça, c'est nous aussi. C'est des preuves. Ici, là, on est concret. Il s'agit des preuves. Malangolonte naya ni be nana ya okoro loko ka feno ni nga ya andara sheku kumbe fu aéroport là kana mo c'est pas ça ka feno li sinon war côté mais loni bagalu kera ko ni loni bagabe jigila aya jamana na
akangani bonya o bonya le antala bonya parce que angalo loni kebalo ambe Cheikh Mamadou Koumba ambe focus Inshallah sabu momen bola afei kana ko abe fe kana iware on bose gala ba fu alhamdulillah momen bola afei kana na ko anana ko abe fe kana iware on bob banana ibo fu inshallah ambe fo tante fo le mina inshallah ma di le famille c'est fou la le fo c'est fou la men kaya bara betui ka tuwi ko akanga fu ça va actuellement la kramo va nous faire wati be o mako bala mais ni kaya ka nous beto e ka do avion na ni le e ka na o koroli ko ça dit toi tu es quelque chose ko dobi ko ami voilà ko c'est inchallah à nous qui invité malgré y a temps chargé ils sont là kana ya woleli ka jabi kana ya invitation jabi parce que Magic Pro signé bien kasi ka bela jeni deme ils sont là kana ya donné développer ambi foko sebe na la sona inchallah l'émission tire à sa fin pour tous ceux qui ont des problèmes mystiques, des problèmes d'envoûtement, les problèmes de faiblesse sexuelle, les problèmes de mari de nuit, les problèmes d'argent, pour tous ceux qui sont malades mystiquement, pour tous ceux qui ont des maladies naturelles, coco, tchakwadjo, faiblesse sexuelle, hein, éjaculation précoce, comme on a l'habitude de dire là. Dès que tu montes, tu descends. Et tu as la lara au café. Ni makobe kenyala. Et déjà quand c'est un moment qu'on va faire. Il a la riviera. Pour ceux qui sont à Bobo, akana blago chegu be rivera donc koro lo ko ka songo ka cha na tala négocier amena deme ko sebe na voroti yu abalu vey sabu antala ya résidence la antala min soro we kabakoli hotel la ka ni plateau na akana mo nego ko ye na voroti ko ide save inona na voroti min beze ki balo wi samaras ibe doira samarasire o li ba fey don na vorokote quoi. Tabi Makounyali. Et le plus 225 98 90 32 00. Il est à la Palmeraie, plus précisément à la pharmacie Saint-Viateur. Inch'Allah, ni tsela na la tala sona ne ka chekou woli kala no me bo ki kombe. L'émission tire à sa fin. On dit merci au pimpant réalisateur Aboubakar, l'infatigable, le cerveau de la maison Magic Pro. On lui dit merci. On dit merci à Difa Winki, le photographe. En tout Abidjan complet. Le meilleur photographe, il a Magic Pro aussi, c'est Difa. Amafou. Ame Mouskoufou. Le caméraman le plus pimpant, Amafou. Le monument vivant est là. Il a attrapé, il dit il filme pas parce que c'est truc. Donc là, il a attrapé réflecteur, Amafou, le monument vivant, Ami Fokosebe. Amanyina Adaye Rukiako, la beauté Adaye Rukia, elle est dessinée en direct Coca-Cola. Ambifou, on fait pas la publicité de Coca-Cola. Amanyina Adaye Ismaël Ko, le patron de la régie. Angaramonika Obiflama, Obanfle la Diambe. Dans le lonibe à la régie, la mine mes boutons di pour que Diambe mame oya da Ismaël ama foko c'est Dante folie maintenant ama nyina nereko moi il m'oublie pas hein. Donc il dit merci à moi-même et Inch'Allah on va donner les derniers mots. On dit merci à Seifoula. Je suis pas marié s'il te plaît. On dit merci à Seifoula qui a accepté de venir, qui a accepté d'accompagner le chèque. On va te donner les derniers mots. Et bien, le dernier mot fort. Inch'Allah, Katlantouni, le dernier mot dit Ankara Moma. Inch'Allah. Sur les mille, il faut quoi faire? Moi, je suis Barakela personne. Je suis très content. Par la méthode de la Chine Canada. Amina. Avec ta choum, n'a pas changé d'omaïe. Inch'Allah. Allah a changé. Amina. Yani nga bok mana dora kan na fulu bara do 15 ma tandron ta
tile 30 ani 3 a bɛ d'o ma kalo kelen ka tigi kɛ nafolotigi 40,000 ko bila a kun ni miliyɔn ma kun n'a t'a kun kalo kelen bɛna ye 40,000 40,000 a k'a ɲini ka na maa tan o bɛ den yɛrɛ ma n'a y'i diya a k'a tan d'i ma i ka da kan i ka taa kalo kelen 1 mois après on va voir n'a miliyɔn bɛ k'a kun n'a tɛ k'a kun. I ko di mais i tun bɛ an bɛna minute 2 di i bɛ nin walawala kosɛbɛ sefula ka di n ye non cɛ don sefula an bɛ Magic Pro mɔgɔw fo dɛ bari nin bonya bɛɛ bɛ kɛra Magic Pro la an kana mɔgɔ 40,000 di bɛ kɛ millionnaire ye o fana Magic Pro naam maa ka cɛsiri tɛ wari di ma o maa si ka baara tɛ wari di ma k'a fɔ n ye baara kɛ n cɛsirilen don n bɛ wari sɔrɔ nkalon sababu don wari bɛ sɔrɔ l'argent na sababu dɔrɔn de don n'i sera sababu ma fɛn dɔ de bɛ wariko la gindo dɔ de bɛ yen quoi ba réseau ka yɛlɛ n'a ma yɛlɛ i bɛ mɛn a nɔfɛ ne t'a yɛlɛla wari fɛn fɛn bɛ kamana maa kamana gan ne kamana gan ala n y'o kɛ parce que n ka réseau yɛlɛla o tɛ tiɲɛ wa min na an b'i ka réseau yɛlɛ ala ye maa da ala ma maa si da b'i ye fantan ala ye bɛɛ da i ye hɛrɛtigi ye fɛn dɔ de b'i jɛ i bɛna morikɛ b'o de bɔ yen min kan ka k'a la a b'o k'a la ala y'i da min kɛ o bɛ an karamɔgɔ o b'a fɔ an fɛ ko a b'i réinitialiser a b'i formater naam bon n'i y'a initialiser a tɛ se ka nɔ la naam a tɛ teliya i ko di voilà bon i b'i kɛ ten n ko dɔ de bɛ ala maa min ma da la dɔrɔn hali ni i ka mɔgɔ dɔ ma da la yan 40,000 don a tigɛ yan an ka kɛ i ka mɔgɔ dɔ yɛrɛ a ka taa alhamdulillah an karamɔgɔ Magic Pro mɔgɔ dɔ yɛrɛ ka ala ne ko Magic Pro mɔgɔw ka taa an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn cɛ ala bisimila alhamdulillah an bɛ e yɛrɛ fo an b'i ka baarakɛ ɲɔgɔn fo parce que an nana an ye bonya ni nisɔndiya dɔrɔn de sɔrɔ alhamdulillah o ye an nisɔndiya kosɛbɛ o kɔfɛ sefula yɛrɛ mun fɔ o kelen de don a ka ca na i bɛ mɔgɔ min ye minnu bɛ kuma an ka nin baara ninnu taabolo kan mɔgɔ 2 dɔrɔn de don mɔgɔ min bangina k'a sɔrɔla hɛrɛ bi fan bɛɛ du kɔnɔ n'i ye nin kuma ninnu fɔ o b'a fɔ ko non ko ala de bɛ ko bɛɛ kɛ c'est vrai parce que ale bangina fɛn bɛɛ bɛ yen o tɛ da ko la mɔgɔ min bɛ yen ale ni mɔgɔ sɛbɛn ma bɛn mun bɛ se k'a tɛgɛ minɛ k'a don ala bolo a k'a mago sɔrɔ ale sɛgɛnna kojugu a ye wari bɔ a ye fɛn bɛɛ bɔ o b'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye ni mɔgɔ 2 ka ca na olu de bɛ nin baara in lagosi mais mɔgɔ bɛ i y'a tɛgɛ minɛ k'a ɲɛ da ala y'a yɛrɛ gindo kan a y'a dɔn ko fɛn mun bɛ yen i y'a bɔ gɛlɛya kɔnɔ k'a bɔ degun kɔnɔ n'i y'a kuma fɔ dɔrɔn o b'a fɔ ko walahi ko tiɲɛ don donc an bɛ kuma laban mun na an bɛ ivoirien bɛɛ lajɛlen fɔ ka tila ka dugawu kɛ jamana ye ani jamana kɔnɔdenw ye ka tila k'an yɛrɛ ka maliyɛnw fo ka dugawu kɛ an ka jamana ye an ka jamana fankelen sɛgɛnnen don diɲɛ bɛɛ b'a kalama bi an bɛ dugawu k'an ka jamana ye ala k'an ka gɛlɛya ninnu nɔgɔya inchallah merci au chèque vraiment an b'i fo min diyara n ye a bɛɛ i ka wulɔn an ka invitation d'i ma i nana o diyara n ye dɛ ala k'i sara i bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ an ka tericɛ min a bɛ faransi nin wagati na a b'an filɛ la i b'a fo inchallah i bɛ suraka mori i b'a fo kosɛbɛ a ka commentaire caman bila an b'a fo Sanogo bɛ fo les appels sont finis s'il vous plaît vieux père i bɛ fo inchallah ko ne an kana mɔgɔw ka ca n'an ko an bɛna bɛɛ si d'a ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sur ce on vous dit assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Du nouveau. Votre structure de production d'images est à votre disposition.